N'ala sɔnna ale bɛna bɔ ka foli kɛ jama la n'ala sɔnna an bɛ sɔrɔ ka kuma di wajulukɛlaw ma k'a ɲini ala faama fɛ baara in bolodalen don an bolo cogo min ala k'a ɲɛ an bolo ten ala k'a sabati ten kira n'a so kama an karamɔgɔ barika kama jamaba in yɛrɛ ka lahɔrɔma kama sɔli ala musafa wa alihi o la an b'a fɔ an ka président ye fadilatu sheikh alhaji alfa jalo falyatafaddal mashkura mukarrama. أيوة أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وآله جماعة الحضور أحباب رسول الله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته السلام عليكم ورحمة الله kabo shaytani toroma shaytani min nakara farakiru fe nala ya yoro janya kana horomai kanaba befu mo bora yoro kasiya ka befu ka fo islamaya ka fulikai ani keleya fulikai no yala ka kishin ndema ala ka jidan beka amma ina la fe jamana na herla tugumi ala ka ben masegiti munu yere strafe kana halibi ala ka seni ben maya ka ziyara ka herla ka kunche herla ka ben masege herla ala mo karanye nyelama ya sababu de anga do mena soroya asababu ala kira modenge hafidu rasul ibn madan al makam asayidi sharif usman madani haidara amedu wokai ka do ka fami ka do ka jamia be ale horomana ana kanumbaw sharif usman madani haidara aminema minabi kaseka joro sura alafe kammanuma nuye ka girala asabu ya ledi ulame do ka ya alaka koloshi asin da me diga min dala alaka bamalintu alaka do anani ba jugu beche alaka na so kama sallallahu ala rasul wala amikena min ngabi do mena na akla bi le 31 août 2025 kala fo kala wolen mando kullu man alayha fan fon fe men du kulin ga bebi ban pe do la o de anseni kenen ga yabi kana nyeda anga manuma ka manuma mi namu mangutu mere na yu ya nyena anga ni ziara ngan ko kusube modola ibe mo do ziara imoyi imaka bare ya mangutu de me ngamina munu ziara yarindo on le nyeshera ru ko anyuka bara no yanyuka la magawi o ziara kan no ni ziara be bebele munu lamia kabe ambasanuma na mo musula no e bassan trawri ala ka hinana ala ka yafama kafara tenen bafuneka kafara baroka kafara mamadul madanika no somadaina olu de sigile fleni Mali Burkina Côte d'Ivoire nala sona ziara ko femi obina segi korole ngai kada ga jamia to ansor dinina kanumu ziara ko asigime femi nga au be se ga wala di moma ngala kira ko ko kefal mautu wa iza ko sayare wa sala wa jué obmana ko yemunu obinu da dore la an reka se kan labe amra chewde ziara ka muso ziara ay munu ya ay munu do wala mbani ala fa ayre be kene ketula sawo sani ziara ndamlela ibe kola ko ya la imadele ka mi nyoy wala ni joy ala deme ka ke ala re ba ki kabi kunu fo aseni watima sira ke me amutiazi jama fe
halibi jama to be kanali amma be khalifa alama amina do min ala ka minanye amba ina ala fe dabaga nu ala ka hina wala ala ka yafuma ka saya ko manne mai neti kuma jaya ka be fo ka be barkada men fuli gani anga raisu ne no wala min cham président international udu men fuli kena le ne kanaba be fo organisation febe biya ka be fo ka be barkada galla aga barake ko numana ka nyina ala fe baran to kuje here la ala mo lo ray ala ka kala bo ko so uduni sana kalmo ko be ka tabali fa ko fe ananye fe do be duguma ala ka here ka no be olu be do wasa do ni mo sabala ko ka kan ne ni ngere nga amma nyina ala fe ala ka here ka nu ne sabati ala ka baranu nyanu bulu ala kirana so kama haza wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ola kafulita kalase anga prezama fadilatu Sheikh El Karim El Jalil Al Haj Al Fajalo kafu ka barkada aka ni kuma sanman nuna ka ina ala fama fe ala ka barkado anala ola ka befu ka be barkada alhamdulillahi rabbil alamin anya foye ka fo jamana belebele saba jamana bato bele jele farala nyonga ku wasado jamana ba saba indela n'ala sona olu le kan ka bɔ ka wajulu belebeleba in kɛ an b'a ɲini ala fama fɛ ala k'u nɛn sabati o la Côte d'Ivoire kaw fɛ olu ka Côte d'Ivoire jamana tɔgɔ la fadilatu Sheikh El Karim El Jalil Hujjatul Islam wal Muslimin Al Haj Al Hassan Sangare ka bɔ Côte d'Ivoire n'ala sɔnna ale bɛna wajulu kunfɔlɔ kɛ fadilatu Sheikh El Karim El Jalil Al Haj Omar Seku Damile ka bɔ Burkina Faso kaw fɛ ni ala sɔnna ale bɛna bɔ ka kuma Burkina tɔgɔ la fadilatu Sheikh El Karim El Jalil Al Haj Abdurrahman Boufa Traoré ka bɔ an ka belebele ma fadilatu Sheikh El Karim El Jalil Al Haj Al Hassan Sangare ka bɔ Abi Côte d'Ivoire ni ala sɔnna an b'a fɔ a ye falyatafaddal mashkura mukarrama muazzaza. aya keto président international président national am sira ɲini aw fɛ an bɛ sira ɲini an baw fɛ an bɛ sira ɲini an ka sherifu fɛ an bɛ sira ɲini an ka wudu national fɛ sai yezirikun aya a'udhu billahi minash shaitanir rajim بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير ها ايوه الحمد لله ثم الصلاه والسلام على النبي الكريم وعلى اله الاطهار وصحبه الأخيار وتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أسأل الذكر قال ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا لقولي وبعد سلام الله عليكم يا إخوة الإسلام ورحمة الله تعالى وبركاته. amadu an bɛ fɔlɔ ka taga ɲini Alahu Taala fɛ ka bɔ shetana tɔɔrɔ ma shetana min ma kɛ an fa Adama fɛ shetana tɛ kɛ adamaden ɲuman si fɛ an bɛ Ala deli aw ni anw k'an kelen kelen bɛ kɛ shetana tɔɔrɔ ma yɛrɛ bala ma a kɛra ye n'an bɔra yen an b'an sini ni Alahu Taala tɔgɔ barika ye Ala min ye dunuya nɛɛmɛ labɔli caman tigi ye ani Ala min ye lahara nɛɛmɛ kɛrɛnkɛrɛn tigi ye an bɛ Ala tanto k'Ala barikada ka Ala waleɲuman dɔn Ala min ko ale bɛ su ɲɛnamaya Ala min bɛ ɲɛnama kɛ su ye an b'o masa tanto n'an bɔra an bɛ sɔli caman kɛ dafaw na sɔn kayirama kan kira min ka sɔli bɛ jurumu yafa kira min ka sɔli bɛ jɔn surunya Ala la kira min ka sɔli daliba masa yɛrɛ ko inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi يا أيها الذين آمنوا
صلوا عليه وسلم تسليما أقول نير الله تعالى نعم ملكه أم بيصلي كرام مبارك أم قوم بني أول من عليندو ناو دلما على لا ناو دلما لا كفول الله ربيسي أيرو كسول أكرينكا مرابي واجبي أنكا هنا كرد دكورا فلاي أمي أصلي كأبلاي دينكا أمي صلي مكيوكا أمي صلي مدانيوكا نوي محمد صلى الله عليه وآله وسلم نازل لكركا أصدقوا نابونو أنتي من أولوكو نوي أهل البيت نوي شريفوي كركا لما الله سويما كمال الدين جمال الدين نور الدجا شموش الإيمان بدر الليالي مهيل البيع شريف عثمان مدن هدرا nama gɛlɛya an bɛ dugawu k'an karamɔgɔ ye ka dugawu kɛ a ka denbaya ye sabu ala y'ale kɛ karamɔgɔ de ye min nɔfɛ tuguli a t'a nɔfɛ mɔgɔ malo min denw kanuni an'u nɔfɛ tuguni u t'u nɔfɛ mɔgɔ malo u t'u kanubaga malo an b'a deli ala fɛ si kolalajan kɛnɛya lafiya labancogo ɲuman ka da n'an karamɔgɔ n'a ka denbaya ma yarabala ma a kɛra ye yarabi k'u mɛn an ɲɛfɛ yarabala ma a kɛra ye k'an yɛrɛ kɛ kɔmɔgɔ ɲuman yarabala ma a kɛra ye kira bonya kama kuranɛrɛma kama sɔli ala rasul n'an bɔra yen hakili la bi an bɛ le 31 août 2025 an bɛ don ɲuman na a balimakɛ mankan don Alassane Sangare ka bɔ Côte d'Ivoire o la yan'an ka taa yɔrɔ jan an b'an ka foli ɲɛsin nabaga bɛɛ ma mɔgɔ o mɔgɔ se y'a yɛrɛ se yan ka bɔ i ka dugu la mɔgɔ o mɔgɔ se y'a yɛrɛ se yan ka bɔ i ka so an bɛ nabaga bɛɛ fo kɛrɛnkɛrɛnnenya an bɛ foli ɲɛsin an ka président national ma international ma Surakata Salamantaw a n'a ka denbaya a n'a ka bureau an b'o fo président national Côte d'Ivoire Sanogo Adama a n'a ka bureau an b'o fo Moribo Jalo Mali la an b'o fo dakuruɲɛ kelen jamana o jamana bɛ yen n'i bi président ani ka ɲɛmɔgɔ ye an ka foli b'a bɛɛ ye an bɛ foli segin an karamɔgɔw ma o du national Côte d'Ivoire olu minnu ye an bila u nɔ na an karamɔgɔ Alhaji Ibrahim Jata Konate an b'a fo Mamadou Lamini Touré Dalowa an b'a fo ale lafiyalen tɛ nin waati in na an bɛ dugawu ɲini nin kɛnɛ in kan kɛnɛ lafiya bɛ ala bolo yarabala k'a d'an ma an yɛrɛ bɔra sigida min na Buafile a n'a mara a président bi yan président fédéral Sali Ibrahim an b'a fo n yɛrɛ bɔra dugu min na Bɔnɔ a section ɲɛmɔgɔ Tarawele Adama a n'a ka bureau an b'o fo a n'an karamɔgɔ fɛn fɛn bɛ sigida ninnu na an karamɔgɔ ɲɛmɔgɔ Sheikh Zikirila Touré an b'o fo an karamɔgɔ yɛrɛ ka sigida la Sherifa Abbas Edra an b'a fo dakuruɲɛ kelen an bɔra yɔrɔ min na n'u y'an bilasira ka na Côte d'Ivoire présenté an ka cɛkɔrɔba Alhaji Musa Sangare olu bɛɛ tɔgɔ la ani Côte d'Ivoire u bɛɛ tɔgɔ la ko ka na maliyɛnw fo a ye karamɔgɔ minɛni min kɛ ka ɲɛ a n'a bɛ cɛsiri min na ko ka bɛɛ fo an karamɔgɔ udu national Mali Mamadou Lamine Thiam a n'a baarakɛɲɔgɔnw minnu bɛ tabali la yan an kini fɛ an n'a ɲuman fɛ ka bɔ Burukina Umaru Danbele Alifa Mali la yan an bɛ udu bɛɛ fo foli ninnu kɔfɛ waati minnu bɛ a ka dɔgɔ an bɛ kɛnɛ min kan ziyara kɛnɛ de don ziyara de ye kana bɔ mɔgɔ ye que ça soit a ɲɛnama don walima a su don o de ye ziyara ye kana bɔ mɔgɔ ye dɔrɔn namu gɛlɛya an bɛna bɔ minnu ye yan u b'u ka dayɔrɔ laban de la mais daliba masa ko an ma kuranɛ kɔnɔ wala tahsibana allazina qutilu fi sabilillahi amwatan bal ahyahum inda rabbihim yurzaquna farihuna bima atahum Allahu min fadlihi ila akhir al-aya daliba musa ko ama
ako an kana miiri abada mɔgɔ minnu bɛ yen n'olu fatura walima minnu sara k'u to ala ka sira kan n'a fɔra kutilu fi sabilillah o kɔrɔ tɛ minnu sara kɛlɛda dama na la mɔgɔ min fatura ka sɔrɔ i bɛ ala fɛ i ye ko to ala ta la ala ye min fɔ i sɔnna o ma ala ko i ka dan yɔrɔ min na i danna o ma o de ye fi sabilillah ye ni mɔgɔ min sara k'i to o sira kan o de ye sara ala ka sira kan o la kuranɛ ko an ma a ko an kana miiri abada ko su de don bali ahaya u ɲɛnamayalen don ni ala yɔrɔ yan o tuma na ni ala b'u gɛrɛsɛgɛ u nisɔndiyalen don ni fɛn ye u nana min sɔrɔ ala yɔrɔ u bɛ nisɔndiya fana ka anw yɛrɛw fana la nisɔndiya ko an bɛ min kan an ka balo a kan n'an sara a kan ko nisɔndiya bɛ anw ye kɔnɔ haya laban b'a f'i ye k'u b'a fɔ aw ye a bɛ min kan a ye to a kan nisɔndiya bɛ aw ɲɛ yan la kawfu alayhim wala hum yazanuna ko siran tɛ aw la tant que an ma sira bila siran tɛ aw la tant que an ma segin aw kɔfɛ wa a hakili sigilen don a jigi sigilen don o la n bɛ fɛ ka mun fɔ an nana minnu sera yan sɔgɔmada in na u b'a kalama ko an nana o la minnu dalen bɛ yan maa ɲumanw de don o ye fɛn kɛ ala ye an ka musokɔrɔba bɛ yan n'o ye aba ye n'an ko an bɛ kuma ka ɲuman kan bi t'o ba sini t'a ba an ba bɛ yan n'o ye ba fana ye n'an ko an bɛ kuma kan bi ni sini t'a ba mɔgɔ damadɔni bɛ yan n'an ko an bɛ kuma ninnu kan olu yɛrɛ lahala ye fɛn bɔ olu yɛrɛ yeli o de ka bon ka tɛmɛ foli kan ne fɛ ka mun fɔ mamadu madani ale bɛ yan n'an ko an bɛ kuma kan ka taa ɲɛfɛ an ka waati ka dɔgɔ o la mais n bɛ fɛn kelen fɔ an badenw ye fa ka ɲɛnamaya a ye waati min kɛ a kuntala ma janya yarabi ka u bɛɛ dayɔrɔ suma ala ma a kɛra ye mais ala sɔnna a ka tourner fɔlɔfɔlɔ ka taa Sikaso ne kun t'a kɛnɛ kan mais an y'a lamɛn wajibi bɛɛ kɔfɛ a nana arajo la o ye ɲininkali caman ɲɛsin a ma a ye ɲininkaliw jaabi ɲininkaliw jaabi bannen kɔfɛ journaliste min bɛ ka kuma adressé a la a ye ɲininkali dɔ adressé fa la na ko gɛlɛya ne y'a dɔn ye n ko nin den ni nin balola an jigi fara an y'a dɔn ko ilimu diraya b'a la hikima b'a la faamu b'a la journaliste ko cogo di a ko yala e sera ka wajuli kɛ cogo min na ten ka kunnafoni di cogo min na ten ka jaabiw di cogo min na a ko yala i balimaw la a cɛman n'a musoman a ko est ce que mɔgɔ bɛ yen min bɛ se ka laseli kɛ komi e wa nama gɛlɛya nin ɲininkali ye muru da fila de ye ni ma s'a kɛcogo la i bɛ tiɲɛni kɛ mais fa ka jaabi lamɛn dakurunya kelen a ko si la cɛden minnu bɛ ale fa denw na ale bɛ se ka kɔrɔya n'o bɛɛ ye a ko mais ale nana min ɲɔgɔnna kɛ ko o ɲɔgɔnna kɛbaga caman bɛ ale dɔgɔninw na minnu kalannen bɛ ka tɛmɛ ale kan minnu b'a faamu ka tɛmɛ ale kan minnu bɛ se k'a lase ka ɲɛ ka tɛmɛ ale kan ne ko n'ala sɔnna n ko an jigi ka ɲi o la silamɛw an tɛna taga ɲɛfɛ ni fa ye karamɔgɔ balimamuso bɛ yan Buna Ɲangi bɛ yan ka fara an ka président d'honneur kan ka bɔ Abidjan Haruna Kulubali o nana da yan mɔgɔ caman o la kuma ye mun de ye an nana ka na bɔ u ye ka na u ziyara ziyara bɛ hukumu min kɔnɔ an ka diinɛ bolo karamɔgɔ dɔw b'a f'i ye ko musabu de don ko a kanunen don n'a yɛrɛ musabu ye o tɛ haramu kɔni ye parce que an b'a kala hadisaw la kira Mamadu sallallahu alaihi wa sallam Ibn Mas'ud b'a lakale riwaya in bi mafilɛ ni Ibn Majah ni hakimu ye o b'a f'i ye ko alakira ko sallallahu alaihi wa sallam kuntu nahaytukum an ziyara kuburi ala fazuruha fa innaha tazhidukum fi dunya wa tazkurukum bil akhirah
kira Mamadu ko kisi nɛmɛ b'a kan a ko ne Mamadu tun ye aw bali kaburu ziyara la diinɛ bi daminɛ waati min na a ko nka an filɛ waati min na sisan a ye na ziyara kɛ fazuru fili amuru de nana sisan ko a y'a kɛ donc o la sisan ni Alakira ko min ma ko an y'a kɛ o farala sunna kan o la kira yɛrɛ ma dan fɔli ma a yɛrɛ tun b'a kɛ ɔ an bɛ kira ɲininka sisan munna i ko an k'a kɛ i tun kan ka an k'a dabila mais munna i ko an k'a kɛ a ko n'an y'a kɛ ko a bɛ anw ɲugu duniya la a b'an hakili jigin an ka lahara la o la n bɛ fɛ ka mun fɔ nabaga bɛɛ ye a k'a dɔn an nakun ye ziyara de ka na bɔ an jɛɲɔgɔnw ye ani minnu jɛra Ala kama an ye minnu dɔn Ala kama o tuma na olu bilala an ye ka na bɔ u ye k'u dayɔrɔ lajɛ k'an tagasi u la ka tila ka dugawu kɛrɛkɛrɛ u ye lahɔrɔma min bɛ u la u ye min to Ala kama u ye min kɛ Ala kama ka tila k'an yɛrɛ dama kasi n'o Ala k'an yɛrɛ mago to ninnu kama mais o dama tɛ an bɛ tila ka fɛn caman wɛrɛ sɔrɔ ziyara la min tɛ nin ye a b'an ɲugu diɲɛna a b'an hakili jigin lahara la o dama tɛ a bɛ tila ka an yɛrɛw dɛmɛ an k'a ka mun kɛ a b'an dɛmɛ n'o kɛli ye an k'a ka mun to a b'an dɛmɛ n'o toli ye o la an bɛ min fɔ an baw ye aw de ka caya an nana an balimamuso a n'an ka musokɔrɔba minnu lajɛ an k'a miiri an k'a lajɛ Basita ye mun kɛ a ye mun to o la an yɛrɛ ka se ka k'o ladeliba ye ni an sera k'o ladeli an ka furuw kɔnɔ o tuma na ni Ala sɔnna Basita ye min to anw bɛ se k'o fotokopi sɔrɔ n'o y'an karamɔgɔ ye Sherif Usman Madani Hadara o la n'an tagasira ninnu na k'u ka kɛwalew lajɛ ka tila k'u ladige komi kuranɛ y'a fɔ cogo min na lakadi kana lakum fi rasulillah uswatul hasana ko ale ye kira Mamadu kɛ ladigelifɛn ɲuman ye o tuma na an ka ninnu ladige u ka baara ɲuman na kɛrɛnkɛrɛnlen ma an baw n'o kɛra ziyara nafa caman bi sɔrɔ taabaw bɛ nafa sɔrɔ anw nani na an yɛrɛw bɛ tila k'u ka dugawu sɔrɔ an yɛrɛ bɛ tila k'u ka lahɔrɔma sɔrɔ n'o y'u nɔ ye k'an bɛ sababa ma Ala ma kɛra yen o dama tɛ an yɛrɛ b'an yɛrɛ labɛn sisan ninnu nana yɔrɔ min na ka assurance dɔ ɲini ka sɔrɔ ka se yan na mu gɛlɛya ni labɛnni ma se nin dayɔrɔ in na dayɔrɔ in ye nacogo kelen de ye n'i nana i tɛ segin n'a ɲɛna i bolo alhamdulillah mais n'a ma ɲɛ i bolo a tɛ réparer dakuruya kelen kuranɛ b'an ladi ko aw minnu bɛ fɛ saya ka nɔgɔya aw bolo aw minnu bɛ fɛ nin dayɔrɔ ka nɔgɔya aw bolo o tuma na a y'a tilen innal lazina qalu rabbuna Allah summa istaqamu tatanazzalu alaihim al-malaika alla taqafu wa la tahzanu wa abshiru bil janna allati kuntum tu'aduna ila akhir al-aya Allah ta'ala ko ama manama ke e bɛ fɛ saya ka nɔgɔya malamuso e bɛ fɛ ta ka nɔgɔya min ɲininen don i fɛ i dalen ko Ala k'a fɔ Ala bɛ yen i tilen mɔgɔ minnu sɔnna ka tilen ka ko to Ala ta la n kɛ Ala ye ko olu ka saya waati u kana siran Ala bɛ mɛlɛkɛw bila ka na kuma u fɛ mɛlɛkɛw b'a f'i ye k'i kana siran i ja kana tigɛ i nisɔndiya min ye alijinɛ don o tuma na o bɛ fɔ mɔgɔ minnu satɔ ye saya bi k'olu ma lafiya ye olu tɛ nimisa sɔrɔ saya kɔfɛ ne bɛ fɛ lamɛnbagaw aw ni ne ka ye o mɔgɔw la yarabi k'an ye o jɔ ɲumanw na yarabi Ala ma kɛra ye n'an bɔra an bɛ min fara o kan ziyara anw nani don ɲuman na yan bi a bɛ fara wale ɲuman dɔn kan ɲumanya dɔ de don ka ɲɛsin banabagatɔw ma sabu an ka dugawu bɛna kɛ dugawu caman kɛra dɔ bɛna fara a kan sɔlatu caman kɛra dɔ bɛna fara a kan o la banabagatɔ ninnu bɛ anw nani hinɛ sɔrɔ o dama tɛ mais a bɛ tila ka kɛ Ala barikada dɔ ye
an yɛrɛ bi kɛ wale ɲuman dɔba ye an karamɔgɔ ye a n'a ka denbaya an kana to ka kɛ fitiri wale ye i bɛ nafa sɔrɔ ziyara kɔnɔ maa o maa diɲɛna n'i sera ka wuli ka taa bɔ i fa ye a fatulen walima i ba ye a fatulen o b'a yira ja e tɛ kɛ fitiri wale i fa ma e tɛ kɛ fitiri wale i ba ma ɔ tuma n'i farala i karamɔgɔ kan kana bɔ a somɔgɔw ye kana bɔ u dayɔrɔ la siga t'a la ja anw tɛna kɛ fitiri wale an karamɔgɔ ma nin m'o de yira n bɛna mun f'i ye ka bɔ kuma na an ka waati tɔ man jan hakimu dɔ ko a ko adamaden waleɲuman dɔbali wulu sen naani ka fisa a ye ni adamaden kɛra ko a ti maa ka ɲuman dɔn a tɛ ala yɛrɛ waleɲuman dɔn siga t'a la ko wulu sen naani ka fisa a ye o fɔ ka da mun kan kɔmɛrisa dɔ bɛ yen walima i k'a fɔ sɛnɛkɛla dɔ cɛ taara ka sɛnɛkɛfɛnw bɔ ka taa feere kɛ a y'a bɛɛ feere a sanna a sannen a y'a warimugu k'a kun a bɛ ka kɔsegin u ka dugu la a natɔla ma o y'a sɔrɔ a yɛlɛnnen b'a ka so kan a ka wulu b'a nɔfɛ a nisɔndiyalen don sabu wari sɔrɔla ni dɔɔnin min k'u kun i fari bɛ lafiya yarabi an ka poche wala ka giliya ale tora a bɛ ka so bori ala nana kɛ wari bɛ bɔrɔnin min kɔnɔ bɔrɔnin juru tigɛra a binna ale t'a kalama o la sisan wulu y'a ye fɛn dɔ binna ne tigi nɔfɛ wulu bolila ka tɛmɛ a ɲɛfɛ ka mankan wuli a la komi wulu don a tɛ se ka kuma a bɛ fɛ ka fɛn dɔ fɔ a ye mais ale m'a faamu a jiginna ka bɔ so kan a ye kabakuru ta ka wulu bon ka wulu blessé sisan ale tɛmɛna ka taa wulu kɔ segira ka na jɔ wari bɔrɔnin bɛ yɔrɔ min na wulu kɔ segira ka na jɔ yen cɛ taara sisan a bɛ surunya ka dugu la waati min na a y'a bolo lana a ka wari bɔrɔnin yɔrɔ la a y'a sɔrɔ bɔrɔnin tɛ yen a y'a dɔn sa ko wulu tun bɛ fɛ ka fɛn dɔ fɔ a ye a kɔ segira ka na ale ye wulu bɔ yɔrɔ min na n'a blessera a nana sɔrɔ wulu joli bɔnna yen a kɔ segira a ye wulu joli nɔfɛ tugun ka taa sɔrɔ wulu jɔlen don wari bɔrɔnin kunna a ma taga a nisɔndiyara a y'a ka wari ta a y'a kɔntɛ a y'a sɔrɔ a bɛ yen mais a ye mun miiri o yɔrɔ de la nin ye wulu de ye wulu sera ka nin ɲumanya in kɛ ale ye cogo di ka sɔrɔ ale y'a tɔɔrɔ k'a blessé mais wulu y'o kɛ ka da mun kan hakimu ko wulu y'a dɔn nin ye ne tigi ye hali ni a ye fɛn dɔ kɛ n na bi n'o man ɲi mais a ye ɲumanya caman kɛ ne ye ne man ka k'a ma fitiriwale bita in kama o la ni adamaden ma kɛ waleɲuman dɔnbaga ye hakimu ko wulu sen naani bɛ fisaya ye o la aw ni ne nani ziyara la a b'a yira ko an kɛn bɛ k'an karamɔgɔ waleɲuman dɔn o de y'an se yan yarabi k'an n'an karamɔgɔ min na ala ma kɛra ye na mu gɛlɛya n'an bɔra an bɛ kuma laban ni mun ye ziyara alabato de don kira ka sunan labato don mais i bɛna mun mɛn fɔbaga dɔ fɛ dɔ b'a f'i ye ko kaburubatolaw don dɛ walima bidaya don dɛ mais ɲininkali kɛ kuranna filɛ Allahu Taala ye Firawuna halaki cogo fɔ kuranna kɔnɔ mais Ala ma dan o ma Firawuna tora ji la o kun bɛ se ka k'a bannen ye mais Ala ko a ma cogo di Firawuna tununnen kɔfɛ a ko Firawuna ma a ko falyawma nunajjika bi badanika liyakunu liman kalafika ayatan wa ina kaseeran minan nasi an ayatina lagafilina Ala ko Firawuna ma a ko min faga ji la i ti bɔ Firawuna ni mɔgɔ mɔgɔ tora ji la a bɛɛ tora yen mais Ala Taala ko fo bɛ se ka yira mais Ala ko la komi kaburu ko tɛna k'a la i farikolo min n'a labɔ mɔgɔ sɔn farikolo in ka kɛ kabako ye
o la mun i bɛ faamu jumɛn sɔrɔ yan a ka lajɛ a ka filɛ o tuma na ko sabu mɔgɔ caman bɛ mɔgɔw la minnu dan tɛ ni ala ka kabako la walima hali n'u dan b'a la u ɲinɛnen don a kɔ o la n'i ye firawuna ye i bɛ miiri i bɛ tagasi o la ziyara hukumu yɛrɛ la ziyara sirilen tɛ ko maa ɲuman dama la hali mɔgɔ jugu bɛ ziyara firawuna ta in m'o jira an na sabu ala y'a farikolo labɔ de a 72 firawuna farikolo labɔra hali bi a bɛ misira a bɛ taa lajɛ de mais a lajɛ kun ye mun ye kalan dɔ de don ziyara dɔ de don k'a lajɛ e min ko i tɛ ala fɛ e min ko i tɛ ko to ala ta la ko siga t'a la firawuna ma ala dɛsɛ e yɛrɛ tɛna ala dɛsɛ kalan dɔ bɛ yan o la min b'a fɔ ko ziyara ko kaburu bato don walima bidaya don an t'a dɔn u ye kalan modèle min kɛ firawuna su bɔra ka yira na mun kama ko an k'a lajɛ lajɛli ye mun ye dɔrɔn ka a ziyara kɔ de k'a filɛ a ka faamu dɔ di e ma o la ni aw farala an karamɔgɔ kan ko a bɛ ziyara kɛ a bɛ nɔlabato de la a bɛ ala barikada de la a bɛ tila ka karamɔgɔ wale ɲuman dɔn a b'o jira an na k'anw ni karamɔgɔ min na yɛrɛ bala ma a kɛra ye namugɛla mi kuma laban ni mun ye ladilikan kelen an b'o di ansariw ma ani kanuɲɔgɔnw ma o ye mun ye anw faralen ɲɔgɔn kan k'an b'an karamɔgɔ dɛmɛ k'a ka diinɛ lase k'an b'an karamɔgɔ nɔfɛ tugun a nana ni fɛn min ye ne ye layidu 6 ye k'o lataga k'o lase ka tila k'o jogo appliquer anw yɛrɛ dama min farala ɲɔgɔn kan an ka ɲɔgɔn kanu an ka bɛn kelen ma o dama tɛ an kana jɔ ɲɔgɔn na an bɛ ɲɔgɔn dafa de maa kelen tɛ se foyi la dɔ bɛ dɔ dɔn dɔ t'o dɔn dɔ bɛ se dɔ la dɔ tɛ se o la n bɛ bɔ kuma na karamɔgɔkɛ dɔ karamɔgɔ belebele don a nana bada la a bɛ fɛ ka ji tigɛ ka taa ba kɔfɛ mais komi pɔn tɛ yen kuluw de bɛ ka mɔgɔw latɛmɛ karamɔgɔkɛ nana ko a mago bɛ ba kɔfɛla la kurumurula ko a ma ko an kɔni bɛ yan ka mɔgɔw tigɛ a ko a bɛ mɔgɔw tigɛ joli joli a y'a da fɔ karamɔgɔkɛ ye mais u tilala k'a fɔ karamɔgɔkɛ ma ko an ma kanu kɛ fɛn minɛ e la an mago b'a ka dugawu la nka ko aw barika kan ka ɲini namu gɛlɛya a y'a karamɔgɔw bonya c'est pas que ko diinɛ karamɔgɔ dama don dɛ la i ye fɛn o fɛn kala hali ni minkanisiya don hali ni minisiya don hali ni fanikala don i y'o kala patron min fɛ a bonya i ka dɔnni barika bɛ sɔrɔ o de la mais kabi paranti ti patron bonya a kɛra baara o baara ye i t'o barika sɔrɔ kuma tɛ diinɛ ma o la aw minnu nana ziyara la ka karamɔgɔ dɛmɛ nin baara in na an bɛ aw fo ka dugawu k'aw ye k'a ɲini aw fɛ an ka bɛn an kana jɔ ɲɔgɔn na nin yɔrɔ in lamɛn karamɔgɔkɛ ko han a ko ɔhɔ o kɛra min na karamɔgɔkɛ ma baro wɛrɛ bila kuluntigɛla la bilen sabu ale bolo dɔrɔn mɔgɔ min tɛ nahu dɔn a tɛ sɔrifu dɔn o fɛ baro nafa t'a la ayiwa baasi tɛ u tora u bɛ ka taa u selen ji ɲɛfɛla la cɛmancɛ la kuluntigɛla ye karamɔgɔkɛ ɲini a ko an karamɔgɔ a ko yala e bɛ ji dɔn wa aa karamɔgɔkɛ ko tiɲɛ yɛrɛ la ha ko n tɛ fɛn dɔn ji la i bɛ ji min don o don i b'a ko i t'o dɔn a ko n tɛ foyi dɔn a la aa ko kumana n'o de don diɲɛ y'i dan o la kosɛbɛ dɛ o yɔrɔ bɛɛ a ye kulu sama ka bɔ karamɔgɔkɛ kɔrɔ k'a n'a ka jalamugu n'a ka kɔlɔsi bila ji la mɔgɔw ye mankan wuli karamɔgɔ binna ji la karamɔgɔ binna ji la o yɔrɔ bɛɛ a yɛlɛmana ka karamɔgɔkɛ t'a tɛgɛ ma a y'a ladon kulun kɔnɔ a ko an karamɔgɔ i bɛ nahawu ni sɔrifu dɔn nka ji fana tun bɛ fɛ k'i dun dɛ i ye diɲɛ ye o la n bɛ fɛ ka mun fɔ an badenw ye an ka ɲɔgɔn minɛ i kana jɔ nin na balimakɛ a kanu ni mɔgɔ bɔra kala ma ko i jɔra maa ɲɔgɔn na a t'i kanu bilen o tuma na waati koron kama ne bɛ kuma in kuntala surunya yan ka nabaga bɛɛ fo
Ani bɛ ala de bolo yarabi duwawu n'u hɔrɔma kama ka fitinɛ ban pewu ala ma kɛra ye a bɛɛ suma hɛrɛ la yarabi ala ma kɛra ye an yɛrɛw ka jamana n'o ye Côte d'Ivoire ye an bɛ san min kɔnɔ ɲina élection b'a kɔnɔ an bɛ duwawu ɲini aw fɛ ka deli ala fɛ ka élection don hɛrɛ la ka bɔ hɛrɛ la yarabi ala ma kɛra ye an bɛ hɛrɛ min nata kɔnɔ k'o latigɛ ala ma kɛra ye an bɛ siran min ye k'an kisi o bɛɛ ma ala ma kɛra ye kira bonya kama kuranɛ hɔrɔma kama sherifu hɔrɔma kama magani madina hɔrɔma kama صلى على رسول هذا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ما شاء الله إن شاء الله Allo. Ola ame ambalmake Fadilatou Cheikh El Karim El Jalil Al Hassan Sangare ka bɔ Côte d'Ivoire ama fo ka barkada aka ne kuma sanman ba nunu na ka ɲini ala fama fɛ